Chuka Cherifla fleba wu ambi obela jele fo ka wolignmando an fleba munum bi Mali kono Mali ko ka anga fuli ananga wolignmando be kata bela jele ama nyina Allah taala fa ala ka nema ka hine aka baski aka barka na ka jidi sorola ni shini kenya na ala ko di neni obela jele ma ami maminga kene ka krengrenyana ode marki otesi niko otesi hakli bi jigi mena I hakli bi jigi elektroniki minawna elektroniki mine fofe be mbalake mbalamuso keba doka bin nafanye otesi benim bela gele firi otesi marki benim bela gele na kerengereyana pano kerengereyana batiru kerengereyana ampulu television firiko nimbe kurama na batrima malake nimbe bi soro Usman Traoré sisa wane ni bela gele ma wele otesi nimero be a camion va santala e ka ni numéro nu wele numéro munun fle e nyekoro weleli ke ibi otesi iba ka minaw defale soro abolo nga u ka butiki belebele ba min daele le fle ni yani ka se kaburu doma nyare la kaburu do yani ka se ibi otesi ka butiki belebele ba ibi teme boulangerie min to ko Mali buru ni teme no na sanga damado ni doro ibi se otesi ka butiki belebele ba ma adaelembe bela jele ibi isakuna minen be soroye ambe do ke otes ala ka suguja gaske nyumai ala tay ala ko danauma ala ko kaka ala hine kama solli ala nabi bade nyiningali saba nyogona be ambulu nyiningali saba kilo malanke mbalamuso niya jabi otesi ka minen munu na garanti lendo ushikacha usonga kanoko ana dodi ma ala ina to shifle o nyiningali nundo me o de nyiningali korodo girig me ne ka jani jiribe girig me ne be na ka jan ka time jiribeka o girig me ne be na bulu bela jele mbi fale ka jigi duguma ni jiri do de ana bulu be bi fale ka jigi duguma o girig me nyiningali samana o nyiningali nogoy fenj me ne kadi ka time fe bela jele ka fenj me kadi ka time fe beka krabo fa na ka time ni bare ni otesi ka deme inshallah merci ndrega eniche mba ça va nya do bashi foitela na alhamdulillah idogoni mina nyingal do kila niya jabi ni ne otesi ka minai Usman Traoré sisa wane ni lampadaire na panodi cewa ni kuranti ka so ni ngile ndoro mene ka du kono wasala kuranti gela ne nzoro ka de kon akari ko sebe feñ men kadi ka tebe febeka shi an kenya shi ni kenya cewa fona kadi de nga min gadno be o be cewa kambe makoro ni ce wa banje nya do bashi foitila ay bashi idenge mina nyingal do kila niya jabi otes Usman Traoré marke otesi niya ka lampadaire na panodi hanni ye courant faga niye ni kilindoro mene danta yelena makoro niye ni zoro damo ni sonjala okay ango fen jumene kadi katime fe beka do ya jabi ale flade fo amoko be kilina jabi kilindoro na fen jumene kadi katime fe beka dans la vie nyina ma kon gono fen jumene kadi ni fe be kenya bobe ga femne asikara ba fa kuna chuka niche amban nyado bashi foitila alhamdulillah marki otes ni gana ni ampuludi ni ni meni ka duguno ibe ala kale ko dugu jela ni ni nzoro o kadi kon awo jirij meni ka jan jiribe ne bolo o sebe suni ciao sebe te kambe merci ro eniche awante nyado bashi tela bashi foitala makoro do bola ka gagner lampadaire ana panona ni ne ampulu ni gena han ni courant tigala bimine ambo do dima otesi do ni o soro kadi kadi yadra girij mene ka jani jiribe girij mene be na ka janga time jiribe ka sebe te chaw kambe ngora ni che bonche bashitila alhamdulillah ni mine ni gena ni ampulu otesi ni mene ka swabi ibala kale ko dugu jela ni gena mba do dima kadi kon o kadi ko sebe girij mene be na ka janga time jiribe ka yiri mi nga janjiri be akli ala ka akli mandama chaw kambe ante ngoro nyedo bashitela ampulu otesi ni ngadi kon kadi ko sebe akadi ko sebe wa mine chew ni gena bitane ne jiri doy ana bulu bela jile mbi falen ka jigi duguma o jiri me
Ah, tiɲɛna a ka ɲi. Makɔrɔ e ni ce. N b'a n ce. Ɲɛ dɔ basi t'i la. Baasi foyi tɛ. Makɔrɔ dɔ bɔla ka gagner lampadaire n'a panneau na. Ni gagner nin fana ye ampoule de min yelen ka bon kojugu. Ni gagner b'a dɔ d'i ma o ka di ye kɔni. Ah, a ka di n ye kɛ. Ha jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn. Baobab. Ɔ baobab o ye jiri dɔ ye quoi. Awɔ kɛ. Ɔ Zira n'o fɔra an ka dɔnta kan n'o tɛ a jaabi bɛ e ma sɔn a ma i ni baraji han. A ce. N b'a n ce. N kɔrɔ basi t'i la. Ah non, baasi foyi tɛ. Ampoule hôtesse ni gagner b'a d'i ma a ka di ye kɔni. Awɔ a ka di n ye kosɛbɛ. Aha n ko jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. O gunjɛ. Gunjɛ. Gunjɛ o tɛ. N kɔrɔ e ni ce. N b'a n ce. Ɲɛ dɔ basi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Nin ne ye ampoule hôtesse ye n'i ye nin mɛnɛ i ka so a bɛ kɛ ko dugu jɛla a bɛ k'i n'a fɔ dugu jɛla ni gagner b'a dɔ d'i ma o ka di ye kɔni. O ka di n ye. Jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. Sebe. Sebe maakɔrɔ o tɛ koyi ala ka waati wɛrɛ jira an na merci. N kɔrɔ e ni ce. N b'a n ce. Ɲɛ dɔ basi t'i la. Baasi foyi tɛ. Nin minɛ nin ne ye ampoule hôtesse ye ni gagner b'a d'i ma o ka di ye kɔni. O ka di n ye. Jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan. Bana. Ɔ bana o tɛ koyi kan bɛɛ. Makɔrɔ ni ce. A b'a ni ce. Ampoule hôtesse nin minɛ ni gagner b'a d'i ma n'i y'a mɛnɛ i ka so a bɛ kɛ n'a fɔ dugu jɛla tellement que a yelen ka bon ni gagner b'a d'i ma o ka di ye. Nin ye jiri dɔ de ye a n'a bulu bɛɛ bi falen ka jigin duguma o jiri jumɛn. Bon n mɛnna nin jaabi kama n t'o dɔn. Nka jiri jumɛn ka jan ni jiri bɛɛ ye n nana o min jaabi kama o jumɛn ye. O ye kɔɔri ye. Kɔɔri o tɛ kan bɛɛ. An cɛ n kɔrɔ. Haba. Ɲɛ dɔ basi t'i la. Alhamdulilayi. E bɛ na ampoule in fɛ hôtesse ni gagner b'a d'i ma o ka di ye. O ka di n ye. Jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. O ye diɲɛ wuli ye. Diɲɛ wuli cɛw ala k'a n'o cɛ janya o kan bɛɛ o tɛ. An cɛ n kɔrɔ. Nin minɛ maa b'a dɔn ne bɛ taa n'a ye ampoule hôtesse don ni gagner b'a d'i ma o ka di ye. Awɔ. An k'o jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. O tɛ lumière ye wa. Lumière kelen kelen tiɲɛ dɔw ka jan nka n'i y'o bila i ka so da la a bɛ da i ka da de la ayiwa kan bɛɛ han. N kɔrɔ e ni ce. Nba. Ɲɛ dɔ basi t'i la. Non, baasi tɛ n na. I dɔgɔkɛ bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi ampoule hôtesse ɲɛ dɔ nin kɔni ka di ye. O ka di n ye. An ko jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan. N'o y'o kɛ balimaya ye. Balimaya o ɲɔgɔnna fɛn duman tɛ yen nka an kɛ mɛn ka min k'a jaabi e ba so ba ayiwa i ni baraji ha. Balimamuso i ni ce. Ne ba basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ. Ampoule min filɛ i bolo de ye nin ne ye hôtesse ye ni gagner b'a d'i ma a ka di ye kɔni. Trop même. An ko jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn ye. O tɛ sebe ye. Sebe ni sebe kun don yakuma sɔrɔ ampoule min nana ayiwa ala ka si d'i ma merci. N kɔrɔ i ni ce. N b'a ni ce. Basi t'i la. Alhamdulilayi. E bɛ na ampoule in fɛ. Nin ka di n ye kojugu. Nin minɛ nin y'i ta ye. Jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. O ye hakili le ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma o tɛ kan bɛɛ. Madame i ni ce. N se n cɛ. I b'a dɔn i ka dessin y'i minɛ. O ye minɛ. Nin kɔni y'i minɛ han. N bɛna ɲininkali dɔ d'i ma hali n'i ma jaabi n bɛ ampoule in d'i ma sabula e ka dessin min b'i kan na o diyara ne ye kojugu. Jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan. Ne de ma sɔrɔ k'o jiri dɔn dɛ. Komi i jigi b'a kan sa ampoule in minɛ e ka taa nin bila i ka so kɔnɔ kana fɔ maa ye han e ka taa ni nin y'i ta ye i ni baraji. Makɔrɔ e ni ce. I ni ce. N b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi foyi t'i la. N bɛ Ala barika da. I denkɛ n'i mɔdenkɛ bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a jaabi hôtesse ale bi frigo climat n'a batterie i mago bɛ fɛn o fɛn na électronique minɛnw na a b'a bɛɛ feere n'i gagner na dɔ d'i ma a ka minɛnw na o ka di ye kɔni. N'an y'a sɔrɔ. An k'o jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ. Jiri min ka jan jiri bɛɛ o ye kɔɔri ye. Jiriw la kɔɔriw ka jan nka an kɛ mɛn ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka si d'i ma han i ni baraji. N kɔrɔ i ɲɛsin caméra ma ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi foyi tɛ. Ɲininkali dɔ b'i dɔɔnin bolo n'i y'a jaabi i tɛ nimisa la hôtesse Usumani Traoré Sisawane frigo climat n'a batterie clim batterie n'a a courant nin min dɔ d'i ma n'i gagner o ka di ye kɔni. O ka di. Jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan. Yiri mun ka jan ka tɛmɛ yiri bɛɛ kan.
o ye sɛbɛ ye. Sɛbɛ tɛ cɛw kan bɛɛ. N terikɛ i ni ce. Baasi t'i la. Ɲininkali dɔ b'an bolo n'i y'a jaabi an b'i ci hôtesse fɛ yen a filɛ nin ye goudron da la n'i tɛmɛna pharmacie la ka tɛmɛ Mali buuru la i bɛna se boutique in ma an b'i ci ye i b'i minɛ o minɛ fɛ u b'a dɔ d'i ma n'i y'o sɔrɔ o ka di ye kɔni. O ka di ye. Jiri jumɛn de ka ja ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan. O y'a hakili ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma nka o tɛ han cɛw kan bɛɛ. I ni ce. I ni sugu. Ala ka sugu ja. N bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a jaabi Usman Traoré hôtesse a filɛ goudron da la n b'i ci a ma i mago bɛ fɛn o fɛn na a b'a d'i ma o ka di ye kɔni. Kosɛbɛ. Jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn. Ne ka jate la o ye sebe. Sebe sebe tɛ komi e bɛ jiri feere la sebe tɛ cɛw kan bɛɛ. An ce. N kɔrɔ baasi t'e la. I dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a jaabi i tɛ nimisa n b'i ci Usman Traoré sisan wanɛ a ka boutique filɛ goudron da la n'i tɛmɛna pharmacie la ka tɛmɛ Mali buuru la i bɛna se a ka boutique ma n b'i ci ye o ka di ye ko n'i taara ye. O ka di ye yɛrɛ de. An ko jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye o jiri jumɛn. Jiri mun ka jan ni jiri bɛɛ ye. Ne y'o kɛ balimaya ye. Balimaya o ka di kojugu Ala k'o ɲuman d'an ma cɛw kan bɛɛ o tɛ han merci. N terikɛ i ni ce. An b'an cɛ. Baasi foyi t'i la. Baasi foyi t'i la. N bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a jaabi Usman Traoré sisan wanɛ n b'i ci ye électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen k'i b'a dɔn a b'a bɛɛ feere a bɛ dɔ d'i ma a la o ka di ye kɔni. O ka di n ye. An ko jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn. N'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan. Sebe. Sebe o tɛ n terikɛ kan bɛɛ han merci. N kɔrɔ i ni ce. N ɲɛ dɔn baasi t'i la. Baasi foyi. N bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a jaabi n b'i ci Usman Traoré sisan wanɛ électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen a b'a bɛɛ feere i delila ka tɔrɔsi panoma ye e delila k'o ye. Tɔrɔsi panoma. Ne m'o ye. Wa a b'o dɔ d'i ma o ka di ye kɔni. Awɔ o ka di. Jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. Sebe. Sebe tɛ kan bɛɛ. Makɔrɔ a ni ce. An ce. N ɲɛ dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. I denkɛ n'i mɔdenkɛ bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi i tɛ nimisa la n bɛ cadeau d'i ma min ka di i ye. N ɲɛ dɔn kɔni ka di ye. O ka di n ye kosɛbɛ. An ko jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn. Jiri min ka jan ni jiri bɛɛ ye. Nin ye baabu kelen ye. Bɔ. An t'o kɛ bɔ ye sa. Bɔ kelen kelen yan tiɲɛ don o ka jan nka n kɛn bɛ ka min ka jaabi i ma s'o ma dɔɔni Ala ka si d'i ma i ni baraji. Makɔrɔ e ni ce. Marhaba. N ɲɛ dɔn baasi kɔni t'e la. Baasi foyi tɛ. I denkɛ n'i mɔdenkɛ bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a jaabi n b'i ci Usman Traoré ma sisan wanɛ électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen k'i b'a dɔn i na dɔ sɔrɔ a la o ka di ye kɔni. O ka di n ye. An ko jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. Jiri jumɛn ka jan ni jiri bɛɛ ye o ye hakili ye. Hakili nin kuma in ye tiɲɛ ye koyi nka n kɛn bɛ ka min ka jaabi e tɛmɛn'o kɛrɛfɛ dɔɔni Ala ka si d'i ma. N kɔrɔ e ni ce. Ma ni ce. N ɲɛ dɔn baasi t'i la. Foyi tɛ n na. I denkɛ bɛ nin ɲininka dɛ. Alhamdulilayi. N'i y'a jaabi Usman Traoré hôtesse n b'i ci a ma ventilateur hôtesse ma a bɛ kelen d'i ma o la o ka di ye. A ka di kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin ye jiri dɔ de ye a n'a bulu bɛɛ bi falen ka jigin duguma. A n'a bulu bɛɛ bɛ falen ka jigin duguma. O jiri jumɛn. Ne y'o kɛ hakili ye. Hakili hakili kelen ayiwa o ɲɛna nka i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔni yiri baraji. N kɔrɔ i ni ce. An b'an ce. N ɲɛ dɔn baasi kɔni tɛ. Alhamdulilayi. Ala ka sugu ja. Amina rabi. I dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a sɔrɔ Usman Traoré hôtesse a bɛ goudron da la n b'i ci a ma a bɛ électronique minɛn bɛɛ feere i na taa dɔ sɔrɔ o la o ka di ye kɔni. Kosɛbɛ. Jiri jumɛn de bɛ yen n'a n'a bulu bɛɛ bɛ falen ka jigin duguma o jiri jumɛn. Tiɲɛ ne ma se k'o dɔn. Wa ka bɛn. An ce. N kɔrɔ baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. Alhamdulilayi. N'i gagné n b'i ci hôtesse fɛ yen i mago bɛ ampoule fɛn o fɛn na panneau a bɛ dɔ d'i ma a la o ka di ye kɔni. Awɔ o ka di n ye. Jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. O ye sebe. Sebe ni sebe kun don yakuma sɔrɔ u y'an ka fɛn minɛ a la cɛw kan bɛn. N kɔrɔ e ni ce. N ce. N ɲɛ dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Ayiwa i dɔgɔnin n'i denkɛ bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la n'i y'a jaabi a b'i ci Usman Traoré ma hôtesse électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen a b'o bɛɛ de feere a bɛ dɔ d'i ma a donbolo la o ka di ye kɔni. Ni y'o sɔrɔ o ka di n ye dɛ. Jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye. Jiri ma jan ni jiri bɛɛ fo n'a kɛra sebe ye kɛ. Sebe tiɲɛ don sebe ka jan jiriw la nka n kɛn bɛ ka min ka jaabi i ma s'o ma n kɔrɔ Ala ka si d'i ma merci ne b'a i ni ce.
nse somɔgɔw basi foyi t'i la baasi foyi tɛ yen ayiwa i denkɛ ani m'o denkɛ minɛ ɲininkali dɔ tɛngu i la n'i y'a jaabi Usman Traoré hôtesse a bɛ ampoule dɔ d'i ma n'i y'a minɛ i bɛ ala kale ko dugu jɛlen don n'i y'o sɔrɔ o ka di ye kɔni a ka di n ye kosɛbɛ jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye a yiri min ka jan ni yiri bɛɛ ye ne t'o yiri dɔn tan dɛ ayiwa ala ka si d'i ma n'o tɛ a jiri in bɛ yen o ala ka si d'i ma ha kɔrɔ i ni ce n b'a ni ce n y'a dɔn basi foyi t'e la baasi foyi tɛ i dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ tɛngu i la n'i y'a jaabi Usman Traoré hôtesse m'i ci a ma a bɛ ampoule dɔ d'i ma n'i y'a don i ka so a bɛ k'i ɲɛna ko dugu jɛla n'i y'o sɔrɔ o ka di ye kɔni awɔ jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan sebe sebe tɛ cɛw kan bɛɛ n kɔrɔ kan bɛɛ ha merci ne ba e ni ce nse ni ce n y'a dɔn basi t'e la basi foyi tɛ la alhamdulilayi i denkɛ i m'o denkɛ bɛna ɲininkali dɔ tɛngu i la n'i y'a jaabi n b'i ci Usman Traoré hôtesse a bɛ ampoule d'i ma n'i y'o don i ka so a bɛ k'i ɲɛna ko dugu jɛla n'i y'o sɔrɔ o ka di ye kɔni o ka di n ye kosɛbɛ jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye yiri min ka jan ni yiri bɛɛ ye o ye silamɛya yiri ye silamɛya jiri jiri tɛ o bɔ yiri t'o bɔ siga foyi t'o la nka n kɛn bɛ ka min k'a jaabi ye e tɛ Cherifla filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaa minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ni waleɲuman dɔn o ye aw ta ye jamana ala k'a basigi jamana yarabi an b'a fɛ a ka kɛ cogo min na ala k'a kɛ ten an bɛ foli di an ka Maulana ma Maulana Cherif Usman Madan Haidara an b'a fɔ dantɛ foli min na ale de ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye k'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n badenw an bɛ hôtesse ale ka kɛnɛ kan Usman Traoré Sisa Wane n'i ko hôtesse i hakili bɛ jigin minɛn jumɛnw na i hakili bɛ jigin électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen balimakɛ n balimamuso k'e b'o dɔn i hakili bɛ jigin nin bɛɛ lajɛlen na hôtesse nin butigi belebeleba in de don butigi min n'i donn'a kɔnɔ i bɛ nimisi wasa sɔrɔ a donni na kilimu a kuranman fara batiriman kan o bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ yen firiko kuranman fara batiriman kan o bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ yen ventilateur kuranman fara batiriman kan nin bɛɛ bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ fo ka taa se panneau caman ma fo ka taa se fɛn na fɛn min ni da se k'a fɔ ka s'a dan na nka butigiba in n'i b'a fɛ ka se wuli ka na yanni i ka se ɲarela kaburu don ma i bɛ tɛmɛ pharmacie la ka na dɔɔnin dɔrɔn i b'a sɛbɛnnen ko hôtesse hôtesse ala ka sugu ja ala ka garisɛgɛ ɲuman d'aw ni bɛɛ lajɛlen ma n badenw ɲininkali tun ye 3 ye ɲininkali kelen o kelen n'a jaabila an bɛ ka min di mɔgɔw ma a bɛɛ y'a ye ɲininkali fɔlɔ o de ye jiri dɔ de b'an bolo jiri in kɛn bɛ ka mɔgɔw kamana gan a ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn ɲininkali filanan o de ye nin ye jiri dɔ fana ye tugun ale n'a bulu bɛɛ bi falen ka jigin duguma o jiri jumɛn nin si ma jaabi ɲininkali kelen min n'an y'o kɛ kado ye o de ye fɛn jumɛn ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n badenw fɛn min ka di ni fɛn bɛɛ o ye kɛnɛya de ni kɛnɛya sɔrɔla silamɛya bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ni kɛnɛya sɔrɔla fɛn caman bɛ o kɔfɛ o tuma na ala ka kɛnɛya di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya kɔfɛ basigi ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka waati wɛrɛ jira an na wasalam merci karamɔgɔ